Allah Allah gundo be mo sɛgɛ sa a fɔ ne yɛrɛ sitan tɛ se ka n ka bazin kala k'a donna tuguni Bamakɔ mana fini o fini san gundo de nin bɛ nin ka kɛlɛ sitan i ka bazin sami sitan i ka bazin feere yɔrɔ bɛ min i ka bazin fitigi tɔgɔ fɔ n ɲɛna sa n t'a fɔ a tɛ fara ka bɔ n na i b'i si kɛ weleli la ne tɛ ka telefɔni ta mana n ka bazin don ko fɔ n k'o yɔrɔ fɔ t'a fɔ ni kɔlɔkɔlɔ ɲɛ ŋoye Nterni gundo an b'o kɛ ɲɔgɔn na gundo depuis kuma jumɛn n bɛ taxi kɔnɔ n bɛ k'i wele téléphone bilalen filɛ i t'a ta gundo sabali sa i den ne bolila sisan ka na téléphone in di ma yan téléphone min bɛ fɔ n ka valise ju la a ka nɔgɔn n ma sigi n pereselen don n b'a fɛ k'i ka bazin feere yɔrɔ de fɔ n ɲɛna bazin feere yɔrɔ n ko ne y'o f'e ɲɛna a ye nterni dɛ ne ma se ka da la sabula e ko kurunitigi min bɛ suguba kɔnɔ bɔgɔsibatigi ne fɛnɛ bɛ taa sa o de bolo nka sanga ni wagati mana taa kungo kɛ yɔrɔ la i b'a sɔrɔ ne ka bazin tɛ mɔgɔw ɲɛ fa wa kɔsa in a ye dɔ fana di a ko ye gestionnaire ye jago ye bawo wali garisɛgɛ ko fana bɛ fini ko in na sinon kurunitigi in a bɛ suguba kɔnɔ sigilen ne ye tamasiyɛn d'i ma cogo a bɔnbɔsiba b'a la ten bazin tonnen b'a kɔrɔ butigi t'a bolo a sigilen bɛ yen sisan kɛ sabali e k'i sigi n b'a fɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna n b'i deli yɛrɛ de kɔɲɔ de bɛ n bolo n balimamuso ka kɔɲɔ de bɛ yen n t'a fɛ a da ka to n na gundo e fana ka sabali sa e kɔni b'a dɔn ko ne m'e minɛ ni fila ye ne t'i minɛ ni fila ye ne tɛ se nkalontigɛ in na sitan Isa e ma dɔn teliyara n'an ka ɲɔgɔn ye ala ka teli ka ci sitan ɲuman dogobaga ye subaga de Isa ɲɔgɔn bayi n'an ka ɲɔgɔn ye su jira n ko ɲuman dogobaga ye subaga a to n ka cɛ ka ɲuman barika da ye Amadou Bacili i ka bazin feerela in kɛ fa bɛ immeuble Jawara la a ye bazin kelen di ne yɛrɛ ma ko butigitigi de wa awɔ sitan ka client kɛ mama de ne ko yɔrɔ fɛ sitan suguba kɔnɔ awɔ Amadou Bacili a bɛ butigi de kɔnɔ butigi belebele de b'a bolo a sigilen tɛ kuruni sanfɛ ne tɛ k'o faamu dɛ sitan e ko mun ne ko n ko nin ye tɛnɛmuso ye Gido tɛ ye tɛnɛmuso ye gundo ye terimuso ye kɛ Amadou Bacili bazin ye musow ɲɛ don ɲɔgɔn na Bamakɔ bi sa ni ne tun sera ka nin yɔrɔ dɔn joona walahi sitan ye dimi min don ne na a kun t'a dɔn na isa ɲa ma i k'a yɔrɔ fɔ ɲɛna i ka wari b'i kun awɔ a ka wari bɛ ko e b'o ban ko yɔrɔ yir'o la mun na ne m'an ban ka yɔrɔ yira sa mun de la ça fait kow de cayara kumaw ɲagami yɔrɔ nin ye bazin dagabanaw ye tare ni fiɲɛ bɔra min ni fiɲɛ dun ma koyi Amadou Bacili Efrael bazin feerela ka ca mais a ɲuman ma ca a ka da an mago bɛ bazin sugu o sugu la ninnu bɛɛ lajɛlen ɲuman bɛ sɔrɔ Amadou Bacili Efrael bolo k'a daminɛ jɛman na fo ka taa se donnen ma ani donbali ma ninnu bɛɛ lajɛlen ɲuman bɛ sɔrɔ Amadou Bacili Efrael bolo o ma da o dɔrɔn ma dɛ gestionnaire 1000 ta fo ka taa se 2000 ta ma an mago b'a sugu o sugu la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ Amadou Bacili Efrael bolo an ka wele an ka s'u ma o jabala bɛnnen don immeuble Jawara premier étage mɔgɔ ni i mago b'u la u ka téléphone numéro 70 32 34 08 u ka nɛgɛjuru filanan 66 17 83 83 u ka nɛgɛjuru sabanan 76 07 32 26